Deliko o bila ka gɛlɛya dongɛ ɲɛga ye kuma dɔnnaw ko ten tilesun o ma bɔ ka ban a tɛ tɛmɛ dugu la k'a ka dɔgɔ a tɛ jɔ dugu la k'a ka bon o dokumu kɔnɔna na n'an sigila an ka ladarajɛmukan kan an ko min ma ko an danbe an bɛ wuli ka se maa o maa minnu ka dɔntaw kan wɛrɛ mɛn kosɛbɛ maanifinya dɔnni na cogo min na an ka se ka hakili fɔlɔfɔlɔw kɛ walasa an minnu fana b'an filɛ a ka se ka tɔmɔta sɔrɔ a la o hukumu kɔnɔna na bi an wulila ka se maaba dɔ ma kuma dɔnna don kodɔnna don walasa an ni an ka sigi jɛmukan in kan an ka hakili fɔlɔfɔlɔw kɛ an n'a kuma di a ma a k'a yɛrɛ fɔ maaw ye ka foli bila lagɛlɛbaw la an ka sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔna na balimakɛ e ni ɲankuma nba sanɔgɔ somɔgɔw bɛɛ de denbaya bɛɛ kɔri tɔɔrɔ se a ye bisimila nba ne tɔgɔ ye mahamadu jabate u bɛ n wele ko mamadu kɛɲɛ jabate n bɛ bɔ karita dugu min na alaji sɛku filimadi ka dugu de don u b'a fɔ sanga madinɛ n fa tɔgɔ ye modi jabate u b'a fɔ bamudi n ba tɔgɔ ye fatumata kida u b'a yɛrɛ k'a fɔ nin ko nin ye ka a misi fɛ ka salo bamasi fɛ ani jabate na sigi bi a dɔnfɛn ka baw maanifin ye fɛn min don ka nɔgɔ i bolo kosɛbɛ an na ɲininkali fɔlɔ min ta ni ko tengo e la o de ye k'a fɔ n'i ye bi société ta k'a lajɛ an ka sigidaw ta k'a lajɛ furu bɛ kɛ ka caya dimanche don ni alamisadon fɛ mais ntɛnɛn walima tarata an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tribunal la ka furusaw kɛ jabate ni maa min t'a fɛ ka a yɛrɛ ye o kɔnɔna na o ye furu don cogo ye o kan ka kɛ cogo di tabarikala an bɛ ala fo fɔlɔ parce que bani adama bɛ fɛn o fɛn fɔ i b'a fɔ ala ka yamaruya de kɔnɔ an bɛ ala fo ka ala kira fo k'an bangebagaw fo parce que an ka diɲɛlatigɛ sababu ye olu de ye an b'a ɲini ala kun minnu balolen bɛ ani minnu sara banbagatɔ ala ka yafa k'u ye ala ka yafa k'u ye an b'a ɲini ala fana ko a bɛ min bɔ an da k'a fɔ a ka kɛ sababu ɲuman ye ka don tulo kunnadiw kɔnɔ n'i ye ɲininkali diyara an ye kojugu an ka société taabolo bi ani kunu a bɛ komi sankolo ni dugukolo cɛ ah bon awɔ min na fɔlɔ ni furu tun bɛ kɛ i b'i furu yɔrɔ de lajɛ i yɛrɛ tɛ suwa kɛ i fa ou bien i ba ou bien i bɛnkɛ ou bien i tɔntɔn o do de bɛ suwa kɛ e ye n bɛ exemple d'i ma dɔrɔn a tɛ taa yɔrɔ jan ni mɔgɔ bɛ sɛnɛ kɛ karankaranda bɛ yen bin tɛ bɔ yen foyi tɛ bɔ yen a sɛnɛ ka di kojugu mais n'i ye ɲɔ karɔ a ɲɔ tɛ ɲa ayi depuis kunu anw minnu ye burusi kɔnɔ jeliw ye ni ɲɔ bɛ tigɛ tuma min i bɛ ɲɔ si ɲini ɲɔ tigɛ tuma k'a tɔmɔ ka bɔ ɲɔ yɔrɔ min a bɛɛ ɲɔ mais i bɛ ɲɔ si ɲini depuis a tigɛ tuma k'a tɔmɔ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a siri ni samiya sera i b'o gosi k'a kɛ ɲɔ si ye ɲɔ si bɛ ɲini cogo min adamaden yɛrɛ fana si fana ka kan ka ɲini ten de mais ne ni e ye ɲɔgɔn bɛ gitɔrɔnda la an ye rendez-vous kɛ gitɔrɔnda de la ni rendez-vous ma se n'an ye furu kɛ o rendez-vous kɔnɔ fa t'a kalama ba t'a kalama ko parce que beauté dɔrɔn de bi i la an ye ɲɔgɔn ta gitɔrɔnda la cogo min an bɛ ɲɔgɔn bila ten parce que furu ye nilamafɛn de a bɛ balo a bɛ balo furu bɛ balo ni fɛn min ye i bɛ muso min ta i k'a dɔn a bɔra du min kɔnɔ a bɔra kabila min kɔnɔ a fa tun bɛ cogo di a ba bɛ cogo di a ba ye furu bato wa a ma furu bato wa f'i k'o ɲini k'o dɔn cɛ de ka kan k'o ɲini k'o dɔn mais bi cɛ kɛmɛ o cɛ kɛmɛ peut-être 50 tɛ sɔn fa ka muso dilen ma a ma a b'a fɔ k'a b'a yɛrɛ ka choix de kɛ kɔnɔ dun k'i pan a tigi bolo a ka fisa k'i pan mɔgɔ wɛrɛ bolo awɔ ne y'i ka kɔnɔ kalifa ne la n'a tilara ne na ne ni maloya bɛ to mais n'a panna e yɛrɛ bolo o t'o bannen wa faw de kɛra sisan
u ye kow to denw bolo parce que n'u y'a fɔ u ti sɔn n'u dun tɛ sɔn ni a fɔr'i ye i m'a mɛn i b'a ye kuma tɛ taa yɔrɔ jan i tɛgɛ kɔnɔna lajɛ nɔnɔ 3 de tigɛlen b'a rɔ ni nɔnɔ dɔ tigɛlen b'a rɔ 3 de don fo 3 tɛ n y'a f'i ye i m'a mɛn i y'a ye wa kɔrɔ ye o de nin ye maakɔrɔ kuma ye dɛ ani kodɔn i b'i tɛgɛ lajɛ dɔrɔn o b'i yɛrɛ la waaju k'a fɔ n ye kuma f'i ye i m'a mɛn i y'a ye donc nɔnɔ 3 in tigɛ kun ye mɔgɔ adamaden tɛgɛ kɔnɔ o de ye ni question wɛrɛ b'i bolo n b'i lamɛn mais Jabate o b'a yira fɔ ko fɔlɔ e y'a fɔ cogo min na a kun tɛ kɛ ten mun ne ye anw ba o ma bi tabarikala min ye anw ba o ma bi liberté kojugu de don bɛɛ bilari yɛrɛ ma mara tiɲɛna mɔgɔkɔrɔbaw de bolo fɔlɔ mun bɛ mara tiɲɛ ni dencɛ 10 b'i bolo maaw tɛ garisɛgɛ la ala bɛ garisɛgɛ di dɔ ma a tɛ garisɛgɛ di dɔ ma a bɛ dɔ kɛ senkola ye a bɛ dɔ kɛ fantan ye mais i b'a sɔrɔ a n'a ka fantanya a fana bɛ se ko dɔ la mais se bɛ min ye e k'i b'o don da fɛ a ko bon ne tɛ sɔn ne ma wari yɛrɛ nata bolo cɛkɔrɔba bolo a tɛ se k'a forcer a b'a fɔ awa ni min ka di e ye an k'o kɛ donc n'i bɛ taa kunu cɛkɔrɔbaw fɛ yen bulon kɔnɔ i bɛ kala dɔ sirilen ye k'a dulon sanfɛ bulonda la i bɛ kala dɔ ye u b'a fara fara ɲɔgɔn kan k'a siri a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na yan'a k'a siri a bɛ kelen kelen di den bɛɛ ma k'a k'a kari i b'a minɛ ten dɔrɔn i b'a kari n'a tilara o la a b'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ a ye nin fana kari kala bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'i k'i b'a kari i tɛ se k'a kari donc a bɛ fɔ n'a farala dɔrɔn diɲɛ b'a bɛɛ kelen kelen kari n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka ko kɛ mais farankan dun fana tɛ se ka sabati abada bangebagaw yɛrɛ f'i ka tiriyeli dabila parce que min kɛra garisigɛtigi ye ala de ye garisɛgɛ d'a ma min ye fantan ye ala de ye fantanya k'a garisɛgɛ la f'i ka u bɛɛ kɛ kelen ye fo gɔtɔ da la ani kɛ baara la kelen ye mais ni wari bɛ e bolo e ko min ka di ye o kɛra fɛn tɛ ne bolo ne ko n bɛ n ta kɛ an b'a fɔ bon karisa dun ko ko a b'a kɛ i sɔnna o ma o bɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ fɛgɛnya o ye a daminɛ ye parce que éducation de arrêtera an yɛrɛ bolo an ka mara tiɲɛna an bolo kunu fa kelen tɛ se ka den mara du bɛɛ b'a mara ni du y'a mara a bɛ bɔ ka taa dugu kɔnɔ bi an ko o ma quartier kɔnɔna a bɛ na carré kɔnɔ n'a kelen y'a ye kojugu kɛ la dɔrɔn u b'a bugɔ a tɛ kɔrɔ kan parce que adamaden bɛ komi bɔgɔ kɛnɛ de yan'a ka ja i bɛ se k'a dogi k'a k'i sago ye n'a jara i tɛ se k'a kɛ foyi ye o kɔfɛ n'i k'i b'a k'a ye a bɛ kari de a bɛ tiɲɛ de denmisɛnw fana bi u tɛ mɔgɔkɔrɔba la mais n'i ko hali denmisɛnnin ye bi ko nin man ɲi a b'a fɔ k'a kɔrɔ f'i k'a kɔrɔ de f'a ye mais a fɔra e fana ye de k'a man ɲi kɔrɔ ma f'i ye mais n'a fɔra dɔrɔn k'a man ɲi i ka kan k'o faamu k'a fɔ ko nin man ɲi kuma bɛɛ fana tɛ fɔ n'i ko i b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ kɛ a bɛɛ bɛ tiɲɛ i bolo mais sisan Jabate mun ne y'a to ne bɛ ɲininka c'est à dire que denmisɛnw bɛ pan bi hali bi an bɛ segin furuko in na dɔɔnin u bɛ pan o faw ka kumakanw kunna est ce que o fana ma ye faw la dɔɔnin de oui an banna o de kuma na sisan faw kɛmɛ bɛ yen u natalen bɛ denw ka sɔrɔ rɔ n'i natara hali ni ne natara ero n tɛ tiɲɛ f'i ye donc ko in bɛɛ ye nata de ye wa o ye ne ka vision de ye mɔgɔ kodɔn de bɛ yen ko bɛɛ dɔn tɛ diɲɛlatigɛ de don n ka kuma tɛ kuranɛ kolo ye k'a tɛ wuli kuranɛ kolo de tɛ yɛlɛma sinon fɛn bɛɛ bɛ yɛlɛma ne b'a ju kɛ nata de ye bangebaaw yɛrɛ ka nata de ye denw na fɔlɔ nata cogoya ka ca min tɛ wariko ye i bɛ se ka nata mɔgɔ la yɛrɛ a ka di i ni ye kojugu ni mɔgɔ diyara i ni ye kojugu a bɛ kojugu min kɛ i tɛ se k'a fɔ a ye ko nin man ɲi o ni wariko nata tɛ kelen ye i bɛ nata mɔgɔ fana na bolofɛn b'a bolo fɛn bɛ a tigi bolo n natara a la éducation min an bɛ mara min ma a tiɲɛna bangebagaw de bolo denw y'a tɔ kaarɔ bangebagaw bolo
parce que bangebaga de b'a den namara nin kaɲi nin maɲi so kɔnɔ nin maɲi i man kan ka nin kɛ ni nin bɔra nin bɛ ne malo a bɛ kabila malo a bɛ sinjiw malo den ni o mana bonya n'a bɔra ka taa kare kɔnɔ n'a y'a kɛ a b'a fɔ n fa kɔni ko ɲana nin man di n ye o ye danbe ye wa o ye danbe de ye kɛ hɔrɔnya ka kɔrɔ silamɛya ye san 100 awɔ wa ne ma nin faamu dɛ hɔrɔnya a ka kɔrɔ silamɛya ye san 100 an silamɛya bɛ na an fɛ don min a y'a sɔrɔ hɔrɔnya b'an bolo ni mɔgɔ bɛ bange i bɛ bange ni hɔrɔnya de donc danbe ne nana fɔlɔ danbe de fɔlɔ nana danbe an fɛ fɔlɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw an yɛrɛ ye denmisɛnnin ye dɛ an ma taa yɔrɔ jan an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye min fɔ an ye silamɛya bɛ na don min a y'a sɔrɔ hɔrɔn tɛ kalon tigɛ silamɛya bɛ na don min a y'a sɔrɔ hɔrɔn ka kan ka min dumu a b'o contrôler k'a ka dunta dɔn k'a ka fɔta dɔn k'a ka kɛta dɔn donc silamɛya nanen k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw sɔrɔ u ye tabayira min fɔ u ye kalontigɛ fo yebali fɔ jɛnɛya a y'a sɔrɔ nin bɛɛ ka jugu anw fɛ yen mais a y'a sɔrɔ diinɛ ko t'an bolo n'a ye mɔgɔ min minɛna walimuso la o tigi bɛ dugu bila a bɛ coolo fo ka diɲɛ ban a tɛ segin ka na maloya silamɛya jujɔn ye maloya de awɔ ni maa ti malo dɔrɔn suba de ye cogo di jabate e fana fɔ wa awɔ maloya ni e bɔra sisan e k'i ti seli i ti sun i ti jakabɔ ne ye ɲininka i bɛ maloya i k'i bɛ malo komi bilali salimaga bilali min ye sali wele alakira sallallahu alaihi wasallam u y'a ɲininka k'a bɛ sun wa a k'a ti sun u k'a bɛ seli wa a k'a ti seli u k'a bɛ jakabɔ wa u k'a ti jakabɔ u k'i bɛ malo wa a ko n bɛ malo seli fana sera u ye seli kɛ a ma wuli ka seli lasara sera u selila a ma seli fitiri sera u ye seliji ta a maloyara a ye seliji ta a wulila ka seli a ye sali wele mɔgɔ mɔgɔ n'i ko ashhadu anna la ilaha illallah ashhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu i bɛ bilali dɔn donc hɔrɔnya takumasere ye maloya ye mais an bidenw maloya de banna an na ni maloya dun banna dɔrɔn ko kɛbalikɛ de bɛ caya maa yɛrɛ ka conscience de b'i nɔfɛ hali ni e banana sisan n'i y'a bila i kunna ko ni ye doliparani ta dɔrɔn ko n bɛ kɛnɛya n'i ye doliparani ta dɔrɔn a b'i lafiya mais n'i m'a ta dɔrɔn a t'i lafiya parce que i y'a bila i kunkolo rɔ maloya bɛ kunkolo de la i n'a bɛ bonya i n'a bɛ fɛn ni bi tɛ ni i den ni mɔgɔ bɔra ka yaala i n'a tɛ danbe la i n'a tɛ kɛcogo la i fa b'i wele k'a fɔ i tagama ɲɔgɔn dɔn i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ nin t'i ko kɛ ɲɔgɔn ye n'i y'i ka ba ni gandumu b'a bila ɲɔgɔn fɛ a bɛ gan dun jabate naam n tulo b'i la ba min bɛ gan dun n'i y'i ka ba n'a bila ɲɔgɔn fɛ a bɛ gan dun saraka tɛ o la maa y'i tagama ɲɔgɔn de adamaden sɔn dɔ t'i la i b'a sɔrɔ i fa y'i ladamu ka ɲa i ba yɛrɛ y'i ladamu ka ɲa i bɛ bɔ ka iri ta i bɛ taa bɛn ni tagama ɲɔgɔn dɔ ye ni jigo ɲuman t'a la e n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a f'i ye siɲɛ fɔlɔ i ti sɔn a b'a fɔ filanan i ti sɔn ale b'a ka kɛ a b'a ka ɲɛ a bolo don dɔ la i yɛrɛ b'a fɔ ko i dɔn ka nin ko tɛŋɛ k'a lajɛ dɛ a bɛ cogo min misigɛnna kura dun bɛ misi labɔ kalo jɛ de la sufɛ kɔni parce que mɔgɔ min nana don koro min donna koro o de ka jugu min b'a la ye a bɛ komi anw minnu bɔra burusi kɔnɔ ka na Bamako yan bi anw de ka jugu ka tɛmɛ Bamako ka denw yɛrɛ kan parce que olu ka ɲɛ yɛlɛ danna yɔrɔ min anw b'a fɔ k'an b'a tɛmɛ o la ɔ mɛnna kan donc anw de ka jugu ka tɛmɛ olu kan a bɛ komi tulu ni jaba i ma deli k'a dun n'i y'a sɔrɔ k'a dun i y'a faamu b'a la e yɛrɛ bolo sisan i kɛra fɛn bɛɛ ye mais mɔgɔ mɔgɔ n'i ladamuna i b'i yɛrɛ tanga nin bɛɛ ma donc ni danbe kɔni b'i bolo bala i bɛ min kɛ i b'o dɔn i bɛ min fɔ i b'o dɔn donc b'a yira fɔ ko danbe ne fɛngɛra an bolo bi dɔɔni bɛɛ b'o dɔn o tɛ dogo la wajulikɛlaw y'o fɔ dɔnkilidalaw y'o fɔ mɔgɔ dɔnnikɛlaw y'o fɔ adamadenw bɛɛ y'a dɔn bi k'a fɔ danbe min bɛ an bolo
an jɔnna oro ka fɛn de lajɛ nu o ye olu tagabolo fila de ba an bolo arabu ka culture ani tibabu ka culture taabolo taabolo an y'o o de fisaya ka tɛmɛ an ta kan o sɛgɛn fana b'an kan bi n'i bɔra ka kulisi bɔ k'a fankelen tigɛ dɔ bɛ tɛgɛ f'i ma ko a bɛ mɔdu de la mɔdi o ye taabolo kura ye taabolo kura min bɛ yen o de bɛ sen nɔ sisan ni tɛgɛ dun fɔra mɔgɔ ye ko o ko la i yɛrɛ bolo o ye ko ɲuman de ye mais o dun ni anw ka taabolo tɛ kelen ye o tɛ bɛn o tɛ bɛn awɔ a tɛ bɛn ti fɔ du min kɔnɔ sagokɛ de bɛ kɛ yen du o du n'a mɛnna n bɛ kelen f'i ɲɛna i k'o faamu diɲɛ du ye du saba de sarakabɔ du sarakadumu du tɔɲɔlikɛ du du o du n'a bɛ saraka bɔ k'a fɔ n b'a kɛ ala ye k'a kɛ kira ye dabali jugu bonda tira cogo cogo i bɛ tafo kurula sɔrɔ yen fo mɔgɔ dɔ ka bɔ yen min bɛ a fɔ sarakadumu du ye mun ye mɔgɔ min ni e yɛrɛ bolo e de bɛ kodɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan i bɛ ka i dulon diɲɛ bɛɛ la ka diɲɛ bɛɛ dun maa ti sɔrɔ ko e dumu e bolo e de ka kegu ni diɲɛ bɛɛ ye alors que diɲɛ bɛɛ de ka kegu ni e ye o ye filanan ye tɔɲɔlikɛ du i kana hali n'i sigiɲɔgɔnw cɛ ka n'u tɔɲɔ tɔɲɔli man di ala ye a man ɲi n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ n'a digira ala la don min n'a y'i tɔɲɔ ala ka tɔɲɔli tɛ ko mɔgɔ wɛrɛ dɛ donc n bɛ min f'i ɲɛna bi furu ani kunu u tɛ kelen ye fɔlɔ n'i ye muso sunkuru ɲini fo k'a ban peut-être i b'a ye ka fɛrɛ a la kɔɲɔso de kɔnɔ sinon n'a ye e natɔ a b'i boli ka taa a bɛ maloya e yɛrɛ fana i bɛ maloya ka gara a la mais bi n'i ko i bɛ karisa den fɛ n'a kuma fɔra ni téléphone kɛra fɔlɔ a b'a fɔ ko n bɛ orange money kan muso awɔ e wari bila ka na orange money fɛ kɛ a daminɛ bali furunafolo ale bɛ min dun o y'ale ta de ye o i m'a faamu bon e yɛrɛ min fana bɛ taa ɲini e b'a jira ko se bɛ e ye i yɛrɛ ye cogo fɛ parce que u b'i ye cogo de fɔ sini e ka bɔ i ni katikati baraba ka bɔ i ka taa muso ɲini na ne ka bɔ n bɛ n sen na an fila ka taa n sigi fa yanni muso yɛrɛ ka kuma fa b'a fɔ ko nin ye mɔgɔlankolon de ye a di nin dɔ in ma min nana a sen na o ye mɔgɔlankolon de ye o la an bɛ segin i ka kuma in de ma o bɛɛ tɛ nata in de ye wa nata in de ye o bɛɛ ye o mais fɔlɔ o kuma o tun tɛ yen dɛ nata bɛ yen kɛ mais hɔrɔnya bɛ mɔgɔw fari la parce que ladamu bɛ mɔgɔw fari la ni ladamu b'i fari la hali ni ko ka di i b'i dogo k'a kɛ sinon fɔlɔ a tun bɛ yen kabiri kunu an ma nata ko in inventé o an y'a sɔrɔ a bɛ yen de a bɛ joliw de yɔrɔ kan na mais kabiri kunu fo bi dɔ ka surun dɔ ka jan dɔ ye mɔgɔ finman ye dɔ ye mɔgɔ jɛman ye dɔ ye hakilima ye dɔ ye hakilintan ye o ni naloma ye nata ta ka fara kan tɔw bɛ a dogo ale bɛ tigɛ wɔrɔ k'a kɛnɛ kan n'i ye tigɛ suɲɛ dɔw bɛ taa dogo ale bɛ taa wɔrɔ kɛnɛ a b'a wɔrɔ kɛnɛ han donc sisan fɔlɔ hɔrɔnya tun bɛ o de tun y'a to nata in dɔgɔyara dɔɔnin hɔrɔnya bɛ mɔgɔw fari la o ye nata dɔgɔya dɔɔnin mɔgɔw la mɔgɔw bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ u bɛ malo ɲɔgɔn ma u bɛ nakari ɲɔgɔn na u bɛ ko to ɲɔgɔn ye n'i fa tɛ yen i fa ni cɛni bɛ yen i b'a to yen n'o tɛ yen n'i kɔrɔkɛ bɛ yen i bɛ ko to a ye n'o tɛ yen ni ba ni cɛni bɛ yen i bɛ ko to a ye mais bi o tɛ yen an y'o dulokiw bɔ k'o fara k'o fili an tɛ se ka segin k'a ɲini k'a don wa an bɛ se kɛ n'an sɔnna mais an sɔnni bi o de ka gɛlɛn an bɛ segin cogo di k'a ta an bɛ segin cogo min ni mɔgɔ bɔra k'i bɛ taa kungo kɔnɔ i bɔra yɔrɔ min e t'o dɔn n'i taara n'i tununa i bɛ segin cogo di o de bɛ k'an sɔrɔ ne balolen bɛ faransi de san 30 fo san 28 n bɛ yen laada b'u bolo an bɛ dunu min fɔ yan n'u b'a fɔ jɛnbɛ tibabu bɛ bɔ faransi u bɛ na yan k'a kalan k'a dɔn ka taa santiri dayɛlɛ ye
n b'a centre do a bɛ se 10 ma u bɛ formation kɛ denmisɛnninw kun ka jinbe kɛ san 10 ɲinan kɔfɛ ni ala ma jan kɛ dunu ni jinbe bɛ tunu anw fɛ an bɛ taa kalan tugun olu fɛ yen n t'a dɔn ni ye n ka kuma faamu ne balolen bɛ yen de n b'a dɔn n bɛ ka min fɔ i ye san 20 san 30 kɛ dugu min na i ka kan k'o taabolo dɔn dɛ donc mɔgɔw tubabuw bɛ bɔ Europe ka na yan ka dunu ani tama ani bala k'a dege anw fɛ yen ka tila ka taa ka centre dayɛlɛ ka ekɔlidenw ɲini u bɛna kalan kɛ u b'u dege mais bi anw fɛ yen n'an ye san 10 ɲinan ko o dunu ni o bala ni o tama o bɛ tunu an bolo parce que an bɛ ka taa taabolo min an bɛ k'an ka taabolow de bila k'u bila. donc an bɛ ka mais mun de y'a to an bɛ k'o bila k'a ɲɛ jɔ maa wɛrɛ la dɛ. parce que n'i ma kaba i yɛrɛ ma i ti kaba mɔgɔ ma o anw jɔnen de b'an yɛrɛ ka farafinya n'an ka taabolo o ye ne ka faamu cogo ye dɛ. an jɔnen don an yɛrɛ la quoi. an yɛrɛ la parce que ni maa jɔ n'i yɛrɛ la a b'i bila ka kaba maa la ka tɛmɛ i yɛrɛ kan bani adama bɛɛ kelen sen 2 bolo 2 hakili de b'an tɛmɛ ɲɔgɔn na tubabuw nana an fɛ u y'an hakili de minɛ fɔlɔ n'i bɛ se mɔgɔ o mɔgɔ la i ka se a hakili la n'i y'a hakili sɔrɔ dɔrɔn i sera a fɛn bɛɛ la. ah mais Jabate e kuma dɔ fɔ yɔrɔ dɔ la n bɛ segin yɔrɔ nin kan dɔɔni e ko par exemple sa bi ni denmisɛnnin bɔra k'a kilisi fankelen tigɛ u b'a fɔ k'a bɛ modi la yɔrɔ a b'a dɔn ka bɔ so de o yala a b'i den ka bɔ n'a ye wa ayi a b'a dɔn fa yɛrɛ b'a ye ba b'a ye depuis a y'a tigɛ o b'a jira e la ko mara tɛ yen wala est-ce que fa de kan ka sɔrɔ ka tigɛ a bolo parce que fa yɛrɛ m'o kɛ o n bɛ min f'i ɲɛna ne fa depuis ala k'a da a nana Bamako mais a ka nali ka suma ne bɛ yan nata bɛ ne nɔ n denkɛ dɔ bɛ yen wari b'a bolo ani kulusi sen tigɛlen nana o nata yɛrɛ kama ne bɛ siran n k'a ɲininka hali ni n y'a ɲininka n b'a ɲininka kan min na a b'a dɔn k'a fɔ ko n natalen b'a rɔ ko ni n ko n den nin ye mun ye a ba nin de bɛ mɔdu la ni n ko mɔdu tɛ don ka so a bɛ don wa mais ni ne ma fɛn fɔ dun a n'a bɛ bɔ ka bɔlɔ min na mais ni a ladamu b'a farikolo lɔ selen a yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ n fa bɛ kɛnɛ kan n ba bɛ kɛnɛ kan ni nin tɛ se ka bɔ ni nin kulusi faralen ni nin kulusi sen tigɛlen n'a tɛ se ka bɔ parce que a bɛ samɛ a bɛ maloya n'o tɛ yen n bɛ min f'i ɲɛna adamaden baarakɛla bɛɛ b'a ka kulusi ɲɛfɛla foro n'i bɛ baara kɛ i b'i ka kulusi ɲɛfɛla kɔrɔ ta k'a foro pour que i ka fɛrɛ baara ma k'a kuru nka ni min y'a ta kɔfɛla siri wo de b'a la Jabate n'i bɛ kulusi don i k'i hakɛ to u b'a a kɛ ten fɔlɔ kulusi mugu de tun bɛ don i b'a ɲɛfɛla foron ten k'a layɛlɛ pour que i bɛ fɛrɛ nka ni min y'a ta kɔfɛla siri dɔrɔn wo de b'a la n b'a fɛ ka min fɔ wo bɛ anw yɛrɛ de la parce que an yɛrɛ taabolo a tiɲɛna an bolo pewu a bɛ se ka dilan dɛ parce que ala ye fɛn o fɛn kɛ a bɛ se ka yɛlɛma don a rɔ mais a n b'a ka taa cogo min bi ni e k'e ka bɔ yan i ka taa so e yɛrɛ b'a dɔn k'i kɛcogo i ye wagatinin min kɛ yan i kɛcogo n'u kɛcogo tɛ kelen baasi tɛ ni e taara min ka di e ye an bɛ sɛw ni fɛnw minɛ k'a fa ye min ka di e ye o bɛ ka kɛ tɔw minnu bɛ yen u fana b'o lajɛ ni olu e taara dɔɔnin dɔ fana bɛ bɔ n'o nana o fana bɛ taabolo wɛrɛ ta ni ne b'a to an b'an ka sira kɔrɔ bila an b'an ka ko bɛɛ bila wa an y'an ka kow bɛɛ bila a bilara ka ban mɔgɔ o mɔgɔ bi n'i bɛ taabolo kɔrɔ kan u b'a fɔ o ma k'o ye gawa de ye gawa ni ne ma fili dɛ o kɔrɔ de ye k'a tɛ ko kalama mɔgɔ min dun bɛ mɛn danbeko ninnu kan n fa ma sɔn ka min kɛ n t'o kɛ n ba ma sɔn ka min kɛ n t'o kɛ a bɛ fɔ e de ma k'e tɛ ko dɔn a bɛ fɔ e de ma k'e tɛ ko dɔn sinon ni mɔgɔ b'i miiri fa ka wolo la k'i miiri ba ka wolo la n ba ma sɔn ka nin kɛ n fa ma sɔn ka nin kɛ o malo bɛ e yɛrɛ minɛ i tɛ sɔn k'a kɛ i tɛ sɔn e ma bingani cayalen ye bingani kojugu ye nata de ye ala ma min don i garisɛgɛ kɔnɔ i ko i k'a sɔrɔ
tile sen kuncɛ fɛ e ma baara kɛ min b'o ban marifaju de don i b'o de don mɔgɔw disirɔ tile sen kuncɛ fɛ k'i ka fɛn sɔrɔ ni maa jɔ ni nin yɔrɔ la i bɛ sonyani kɛ ni sonyani m'i bɔ i bɛ bingani kɛ bingani mana bɔ yen kɛnɛ karaba de b'o ye kɛnɛ karaba de ye tile sen kuncɛ fɛ ka marifa don maaw k'u ka saki minnu na awɔ o de ɲɔ ɲalen bɛ bi parce que bɛɛ ko i ka fɛn sɔrɔ i ma sɛgɛn baaralankolon tɛ yen baaralankolon tɛ yen jɔ bɛɛ fana ni sɔn cogo de don bi se bɛ dɔ ye sini se t'i ye n fa n bɛ takumasɛrɛ kelen d'i ma mɔgɔ kelen min sera ka ala ka masabonya la dege diɲɛ kɔnɔ gesedala a se de bɛ ten kelen bɛ sanfɛ kelen bɛ duguma o kɔrɔ de yɔn maale ka yɔn maale na n'i tɛ sanfɛ i bɛ duguma n'i tɛ duguma i bɛ sanfɛ gesedala sen bɛ kelen bɛ jigin kelen bɛ yɛlɛ kelen bɛ jigin kelen bɛ yɛlɛ kelen tɛ to yen dɛ fila de ni nin jiginna nin dɔ in bɛ yɛlɛ ayi u tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ si donc diɲɛ ye o de ye dɔ ka fitiri o ye dɔ ka sagomada ye kabiri ala ye diɲɛ da a man ko a man di i fa su bɛ mɔgɔw bolo dɔ ka denkɛ fɔlɔ b'i bolo donc e bɛ kasi la dɔ bɛ yɛlɛ la donc diɲɛ ye o de ye o falen falen minnu b'a na n'an tun b'an miiri an taabolo cogo la kɔrɔ la k'an miiri an ka kokɛtaw la sɛgɛ dɔ b'an kan bɛn an ye doni dɔ d'an yɛrɛ kun an tɛ se ka an yɛrɛ jigi doni min na a dun tɛ jigi parce que n'a fɔra doni ka gɛrɛ i bɛ ka dɔ wɛrɛ fara a kan o bɛ ɲɛbɔ wa o diɲɛ ye o de ye an b'a ɲini ala kun a k'an kisi k'an tanga ka hakili ɲuman d'an ma o de ye ko bɛɛ ni question min b'i bolo sisan kɔni an kɔni na kɔrɔfɔ sɛmɛ e la ka ɲininka labanw kɛ ka sɔrɔ ka ko in kuncɛ parce que comme an y'a daminɛ ni furuko in de ye maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko an balakaw sen donnen furuko kuma na k'o de nana ni gɛlɛya caman ye yala o fana e ka hakilina ye wa Jabate depuis kunu baw da bɛ kuma rɔ mais a bɛ dogo de rɔ a tɛ kɛnɛ kan ni mɔgɔ min ko a bɛ kɛnɛ kan ayi a tɛ kɛnɛ kan kunu an bɛ da jara minnu fɔ ni taara cɛ ɛrɛɲɔ la kunu u b'a fɔ a' ye taa si dalen ni dugu jɛra n'a nana an mana bɛn min na an b'o kɛ cɛ o cɛ n'i bɔra ka taa i b'i muso ɲininka so kɔnɔ muso de hakili ka bon ni cɛ ye mais a bɛ sutura dɔrɔn dɛ dogo ma parce que muso bɛ se ka wagaya kɛ ka fɛn min kun cɛ tɛ se mais bi musow yɛrɛ ko cɛw ka pousser ka bɔ yen an yɛrɛ b'an sigi kuru kan an b'an sigi chaise kan an b'an denw di n'o tɛ denmuso ni fa bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ ta ye a tuloden fila ye a ba de ta ye a b'o lamɛn hali ni ba t'a kalama ni ba tɛ kan na ni denmusonin ye ko kɛ maaw b'a fɔ ko a y'a ba ɲininka i b'a sɔrɔ a n'a ba tɛ kan yɛrɛ la o ye diɲɛ kunun kuma de sinon mɔgɔ den bɛɛ tɛ k'i sago ye dɛ kunu ni bi cɛ ni cɛw bɛ ko dilan u b'u musow wele dibirɔ k'a fɔ an b'a fɛ ka den kɛ ten u ka kuma bɛ kɛ dɛ anw ta tɛ den a ka hɛrɛ bɛ min na dɔrɔn ala k'o kɛ musow fana bann'o ma bi u b'a jira kɛnɛ kan fana k'a fɔ ko olu de ye den ba ye et puis den ba yɛrɛ fana tɛ n bɛ se n cɛ la n bɛ n sigi a disi rɔ o fana bɛ kɛ kuma kɔnɔ o fana bɛ k'a kɔnɔ o de y'a to musow fana bɛ ye ka caya bi i n'a fɔ fɔlɔ i n'a fɔ cogo min na olu tun bɛ dogo la u tun bɛ dogo la an bɛ a lajɛ bani sisan musow yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ k'u ni cɛw bɛ égalité est ce que kuma in ye tiɲɛ ye ala ye fɛn o fɛn da a y'a bɛɛ kɛ fila ye a ye cɛ da ka muso da ka bana da ka kɛnɛya da ka balo da ka saya da ka garisigɛtigiya da ka garisigɛntanya da ka mɔgɔ suruman da ka mɔgɔ jan da ka jɛman da ka finman da ka maa cɛɲin da ka maa cɛjugu da a y'o bɛɛ kɛ fila fila ye o bɛɛ ma se ka kɛ kelen ye n'aw ko ko cɛw ni musow ye kelen ye bon kuma dɔ de don an b'a fɔ parce que an nana diɲɛ laban rɔ ni mɔgɔ min bann'o ma u b'a fɔ ko e ye brutalité e ye rivalité e ye fɛn fɛn bɛɛ ye mais an balakaw de don u bonya b'an bɛɛ yɔrɔ parce que kabiri ala ye diɲɛ da
tulukala bɛ se bonsi la cɛ o cɛ diɲɛ kɔnɔ n'i k'i muso tɛ si la muso wɛrɛ bɛ si la kɛnɛ kan awɔ muso bɛ se cɛ bɛɛ la Jabate i bɛ kuma kuncɛ kɔrɔfɔw fɔ kuma kuncɛ kuma tabarikala an b'a fo ka sirifila baarakɛla bɛɛ fo ka bani fo ka n ka sababu fo o de kɛra sababu ye ka ne ka biye tigɛ ya siɲɛ 7 ka taa ni ye Faransi ni ɲinana ko ala bɛ tigɛ nɔ dɛ ala tɛ fisiri wale fɛ a tɔgɔ de ko Magangulen Tarawele mais ne y'a wele ko Bill Clinton n b'a fo jinɛ tɛ bɔ mɔgɔ ye jinɛ bɔra ne de ye ne ka jinɛ de y'a ale k'an fa fo k'an ba fo k'an kɔrɔw fo k'an dɔgɔninw fo k'an furumusow fo ka sababu ɲuman bɛɛ fo ka aw yɛrɛ fana fo aw ka baara la jɔ fɔlɔ man gɛlɛn laban de ka gɛlɛn ala ka laban ko ɲuman d'a ma an b'an yɛrɛ ɲini cogo min ala k'an ko ye ala yɛrɛ ko k'a ka alaya kama alkuranɛ hɔrɔma sali ala muhamadu an bɛ Jabatew fo kosɛbɛ dakuruya ninnu na minnu bɔra ka lase a fɛ somɔgɔ sama na sɔrɔ a la ka sɔrɔ ka aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin kuma kun y'a sɔrɔ minnu kun sigilen bɛ ka ɲɛmada Sirifila TV fɛ nin kun ye an danbe jɛmukan de ye nin ne kɛra aw kulo n'a ɲɛ gɛrɛsɛgɛ ye bi a k'an bɛ sigi wɛrɛ